بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baden te beshir filal la jabaw ka deli ala fe nin kalo barkama in kono horoma kalo bonya kalo ala yafa kalo arjina soro kalo ala ka ke horoma kama aka hine anaka barka ala ko jidi ne na ukelengele na bela jelenka ama filiawa ka emission mandi sanfe ma adabatul Qur'an aw ma adubatul Qur'an bil fathi aw bid dammi Qur'ane to kuna no de ye kuranɛ dumuni tabali min kɔnɔ bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ i bɛ min fɛ walima min nege b'i la i bɛ o sɔrɔ a kɔnɔna na i wasalen. Kuranɛ sura min bɛ an bolo bi ka baro kɛ o ye suratul qadri o de bɛ an bolo bi ka aw baro ni o ye. An bɛna jɛ ka sura in kalan ɲɔgɔn fɛ. Sura in yɛrɛ a lakafolen don ka bɔ kumaden hakɛ minnu na ni ka sɔrɔ ka don olu kɔnɔ k'olu fɛsɛfɛsɛ. Sura in kɔrɔ ni ka sɔrɔ ka o fɔ. Nafa min yɛrɛ b'a la n'an ko a ma ko fayida an y'o min tɔmɔ karamɔgɔw nɔ na an bɛ sɔrɔ k'o kɛ ka kɛnɛ in kuncɛ. Inshallah an ka jɛ an ka sura in kalan ɲɔgɔn fɛ. Bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بدأوا نيجي سورة ni y'a lajɛ a bɛ bɛn aya 5 ma o kɔrɔ kuma sigida 5 1 2 3 4 5 kuma sigida 5 o de bɛ a kɔnɔna na ni arabu b'a fɔ a ma ko aya 5 o kumana fɛ kumaden n'o ye kalima ye mo hakɛ min bɛ a kɔnɔ o ye salasuna kalima kumaden 30 n'i bɔra yen sigininden hakɛ min b'a kɔnɔ harfu o bɛ bɛn 112 harfan sigininden 112 sigininden 112 o de bɛ sura in kɔnɔna na. O kumana fɛ sura in yɛrɛ a jira la k'a fɔ a jiginna alakira ba kan k'a to madinɛ sigi de la. Sura minnu jiginna kira kan k'a to madinɛ nin sura in bɛ jate olu fɛ nka dɔnnibaga dɔw fɛnɛ ko a jiginna kira kan k'a to Maka nga min ka kɛnɛ ani dɔnnibaga sɔn caman taara min fan fɛ o de ye a jiginna alakira kan k'a to madinɛ sigi de la. Sura in a nana ka mun fɔ n'i y'a lajɛ sura in nana ka suba dɔ de ka bonya fɔ su min kabako bɛ a la dɛ aw k'a lamɛn. Ala ko inna anzalnahu ko anw y'a jigin ni Ala bɛ kuma a kumana yan ni anw ka sɔrɔ ale Ala kelen de ko don o ye bonya kumakan de ye ɲɔn tɛ Ala ni mɔgɔ ma jɛ k'a jigin a ye mun jigin hahuna o bɛ segin ka taa kuranɛ de ma ko anw masa Taala anw de ye kuranɛ jigin fi laylatil qadri latigɛ su fi laylatil qadri latigɛ su qadru kɔrɔ ka ca arabukan na arabukan dɔnna dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ azama de ko fɔ
o kɔrɔ ko an ye kuranɛ jigi bonya su kaduru dɔw ko bonya de do ani kɔrɔta ko a b'o de kofɔ sabu ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ma qadarullaha haqqa qadrihi ko u ma ala valeur di ala ma ala ni hakɛ min ka kan u ma ala ka alaya valeur di a ma o la kaduru dɔw b'a arabukan kɔrɔ fɔ ni valeur ye o kɔrɔ bonya ani fɛn yɛrɛ nafa hakɛ dɔw fana b'a kɔrɔ fɔ ni dɔ ye k'u ye koron sabula kuranɛ wɛrɛ fana b'o kuranɛ aya wɛrɛ b'o fɔ wa man qudira alayhi rizquhu ko ni aw min garisɛgɛ korona a kan qudira wa man qudira alayhi rizquhu ma qadar nin kɔrɔ ninnu bɛɛ b'a la dɔw fana y'a kɛ latigɛ de ye ko latigɛ de do o kumana fɛ an mago bɛ min na yan kosɛbɛ o de ye latigɛ ye ko ni masa allahu taala ye kuranɛ jigi latigɛ su wa ma adraka muhamadu jɔn y'i ladɔnniya ma laylatul qadri mun ye latigɛ su ye o ye suba ye dɛ jɔn y'o f'i ye laylatul qadri latigɛ su khayrun min alfi shaharin muhamadu a su kelen hɛrɛ ka bon kalo ba kelen ye a su kelen hɛrɛ ka bon min alfi shaharin ka tɛmɛ kalo ba kelen kan a ma fɔ k'a ni kalo ba kelen de ye kelen ye dɛ ayi ko a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan kalo ba kelen bɛ t'i jɔ fo san 80 ani dɔɔnin na maa min bɛ san 80 ni dɔɔnin sɔrɔ bi o man ca dɛ o ko nin su kelen n'i sera ka sarakati bɔ a kɔnɔ ka alabatow k'a kɔnɔ ka ala yafadeliw k'a kɔnɔ ka tuubew k'a kɔnɔ ka na ala ma k'i bolo bɔ kota la k'i yɛrɛ di ala ma k'a su kelen ni ala y'a bato minɛ i bolo a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo ba kelen kan o kɔrɔ a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ san 80 ani dɔɔnin kan nin ye suba ye dɛ ɲininkali ye jumɛn ye su o tuma o su in a bɛ kalo jumɛn de kɔnɔ a bɛ dɔgɔkun jumɛn de kɔnɔ balimakɛ o tɛ kalo wɛrɛ ye dɛ an filɛ kalo barikama min na don ramadan al-mubarak sunkalo ba in nin don in alakiraba ko k'a bɛ n'a b'a ɲini k'a bɛ sunkalo de kɔnɔ ko n'aw b'a ɲini k'a k'a ɲini 10 laban na sunkalo tile 10 laban k'a daminɛ 21 su 23 su 25 su 27 su 29 su ko n'an b'a ɲini an k'a ɲini ye alakira ka hadisa wɛrɛw bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ ko n'aw t'a dɔn k'a bɛ bɛn 27 su yɛrɛ de ma o kosɔn 27 su o bɛ ɲɛnamaya an ka jamanaw kɔnɔ yan fan bɛɛ walasa nin su in an ka se ka bɛn a ma cogo min n badenw suw ka fisa ɲɔgɔn ye kalow ka fisa ɲɔgɔn ye duguw ka fisa ɲɔgɔn ye kuluw ka fisa ɲɔgɔn ye cogoya kelen na ala ye mɔgɔw yɛrɛ fisaya ɲɔgɔn ye ka an bila ɲɔgɔn ɲɛ ala ye min bila i ɲɛ o bonya i b'i ka bonya sɔrɔ o la ninnu ye ala ka promotion de ye tanazzalul malaikatu ko mɛlɛkɛbaw de bɛ jigin laylatul qadri su n'o ye kutubi su ye dɔw b'a fɔ ten mɛlɛkɛ paca ninnu tɛ dɛ waruhu fiha mɛlɛkɛ patron ba yɛrɛ n'o ye jibirila ye ale yɛrɛ bɛ k'u ɲɛfɛ tɛti la ale b'u ɲɛ beizini rabbihim wa u ma jigin u yɛrɛ ma dɛ k'a fɔ u kɔntanna u nana la beizini rabbihim u nana n'u ma ka diɲɛ de ye ala yɛrɛ de ye diɲɛ d'u ma k'a ye jigin ka taa dugukolo sanfɛ sabu su in ni su tɔw tɛ kelen ye min kulli amrin k'u nana ko bɛɛ kama u bɛna ko bɛɛ lajɛlen de kama garisɛgɛ ka kan ka di nin ma nin garisɛgɛ ka kan ka ban miliyari ka kan ka di nin ma nin ka nafolo ka kan ka tiɲɛ an ka kan ka nin bonya nin ka kan ka kɔrɔta nin ka kan ka wasa nin ka kan ka malo nin ka kan ka sutura nin ka kan ka hayibu latigɛw de bɛ kɛ su in na n'o ye donba su ye sunkalo tile 27 su an b'a deli ala fɛ min bɛ latigɛ ne ni aw tɔgɔ la yarabi ala k'o kɛ ɲuman ye ala k'o kɛ hɛrɛ ye salamun hiya ko o su in kɔni ye kisi de ye salamun kisi pɛ o ye kisi de ye sa hatta matla'il fajiri fo ka taa se fajiri kɛnɛ ci waati ma o ye kisi de ye fo ka taa se matla'il fajiri fajiri kɛnɛ cili ma tafsirikɛla dɔw ko a don fajiri kɛnɛ ko tɛ dɛ ko fo selidenni n'o ye selincinin ye o don fajiri kɛnɛ ko tafsiri a kɔrɔ ye o de ye a mana k'a fila fɛn fɛn ye hatta matla'il fajiri fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma badenw nin ye su belebele ye nka an kana ɲinɛ alakira ba ko su in ni a ka promoya in
ana kan ni baraji soro ko nga mo nan be ko lute nafa soro ala de ko ala ti yafa olu ma fiu o mo folo ko mo mi akira danga din amma mansa o bonye o bala aflana mo slame fla munu datigele no nyogon dala te kuma nyogon fe datigele dala bagaw ko olu ti ni shui hera soro fiu o nafa munu nana shui hakela o ya ala kirabaka hadisa ya ko man qara'a suratul qadri u'tiya min ajri kaman sama ramadana wa u'tiya ihya laylatal qadr koni mami ye suratul qadri kala no ye latiga sura yin ambora ka sura min kala sa shengele ko a moga baraji bonyongo bi dima mami ye sungalo beshu aminene baraji ko nyogona de bitta kabla ni sura in kala mbaga ka mizanuna wa chogoya do moga mi laylatul qadri yara fena nyina maya ka soro wa baraji abato be minana bulu ko ka baraji fena bonyongo de bitta ka dini sura in kala magama amya delala fe ala kana fo ni samanchiya ko o muru ka siraka sura in ni ma min sura ka kala a harfu hakela no ye keme ani tan flay ka sura in kala sien keme ani sien tan fla ikado latiga munum bike itokola akachala olu bike latiga nyumawiye wo bike latiga heramawiye ikado eka duskashiko ani ka toroko olu bi dogaya jian latiga kono ka dilala fe ala ke hera kan ala ke nena wasabati ka ube fu ka ube wali mando mali kono mali kokan an la jabago jango aw munun ko ni emission ati fo awko amba ube wali mando munu yo ka hakilna on diama dani da ani munu ye an wele nega juru siraw fe ko ka hakilna fo anye ko kan niso jaw fo anye emission ko ka amba ube fu ka ube wali mando sungaloyi aduna herala ala ka bo herala amusakaw ya rabbi ala ka bela jele no ya anye amuka bato munu ka kono ala ku baraji ume ka an kono akambe sikida wore wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى